Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Anga ni Qur'an haya ulaje Suratul Fatiha la haya fila Suratul Maryam la haya muwa ani kelen Suratul Nanzai la haya kɛmɛ bi saba ani wɔɔrɔ Suratul Yunus la haya bi kɔnɔntɔn ani naani Suratul Fatiha la haya muwa ani saba Suratul Imran na haya bi duuru ni duuru ka se haya bi duuru ani wɔɔrɔ ma Suratul Anzuruf la haya bi wɔɔrɔ ani kelen kafarun wajahiluna alladina kafarun yawmal qiyamati wa innahu la in mulizati fala tamtarunna biha wa tabinu hadasratul mustaqim bakuruma kɔrɔ ko Ala yɛrɛ ye Yesu sereya kɛ Yesu sara ka kunu ani ko Yesu bɛna ka diɲɛ laban nka gafe wɛrɛ la an b'a ye ko Isa bɛna diɲɛ laban ko kafiri juguba dɔ de bɛna diɲɛ laban waati la a tɔgɔ ye ko Dajalu fɔcogo wɛrɛ la Setanɛ ko Isa bɛna o de faga ko ndɛtɛ Isa tɛna i n'a fɔ kira ayiwa
mɔgɔ min ye kabakobaw kɛ ka siw lakunu suratul maida la haya 100 ani haya 10 ko isa ye kabako sugu bɛɛ kɛ a ye siw lakunu ka nabaraw taama ka fiyendaw ɲɛ yɛlɛ mɔgɔ min y'o kabakobaw kɛ ko n'o nana siɲɛ filanan na k'a bɛna setani yɛrɛ faga ko nka k'a ni sɛbɛya tɛ na n'a ni sɛbɛya ma na a bɛna setani faga ni mun ye a bɛna setani faga ni fanga jumɛn ye an sɔnna a ma k'i kɛ peresidan ye i peresidɛlama i sera ka mercedes kelen san i ka mana kɔnɔ an y'i bɔ yen an y'i kɛ mɛri ye i mɛrilama i ye avion kelen san i mɛrilama de ye koba kɛ wa i peresidɛlama de ye koba kɛ jaabi bɛ aw yɛrɛw bolo matigi ka duba aw ye